dɛmɛ fɔlɔ bolimafɛnbaw sera Gaza mara la. Kɛlɛ ye min tiɲɛ ka bɔ Egypte sibiridenw ka hadamadenya dɛmɛ lase Palestine mara ma min bɛ Hamas ka fanga kɔrɔ n'o bɛ tɔɔrɔ la duniya kelennatɔ ɲɛmɔgɔw ye min wele ko sogojuguba. Israël ye lahidu ta ko a bɛna Hamas tiɲɛ silamɛya kɛlɛcɛw ka bingani ni min kɛra ka tɛmɛ bingani tɔ bɛɛ kan jamana tariku kɔnɔ octobre kalo o tile 7nan. Hamas kɛlɛcɛw ye mɔgɔ 1400 faga. U fanba ye dugudenw ye minnu fagara marifacilenw na ka u farikolo tigɛ walima ka u jeni fo ka sa bingani ni tile fɔlɔ la ka mɔgɔ 200 ni kɔ minɛ jɔnya la. Israël jamana ɲɛmɔgɔ ka fɔ la. Israël ko Hamas kɛlɛcɛ 1500 ɲɔgɔnna fagara kɛlɛcɛw la sani a ka sɔrɔdasi kulu ka se ka bingani kɛ yɔrɔ min na ko kura. Israël ye a ka lagosili kɛ ni sanfɛ muguciba ye Gaza kan min ye mɔgɔ caman faga ani ka dumuni, ji, kuran ani sɛnɛfɛnw tigɛ ka taa ye. Jamanaden caman bɛ min kɔnɔ ani min datugulen don kabini tuma jan. Mɔgɔ 2,4 bɛ min kɔnɔ o ye siran bila adamadenya balawu dɔ la. Bolimafɛnba n'o ye camion 20 ye ka bɔ Egypte kalo bilenman na n'o ye Croissant Rouge n'o ka baara ye ka dɛmɛ lase ka bɔ duniya keleyatɔ ka baarakɛda suguya caman na. Olu tɛmɛna Rafat dankan sira fɛ ka bɔ Egypte ka don Gaza. Tɛmɛsira nin kelen min bɛ don Gaza kɔnɔ Israël tun tɛ min mara o datugulen don tugun bolimafɛnbaw tɛmɛnen kɔfɛ. Ni bolimafɛnbaw n'o ye camion ninnu tun bɛ ka tile caman kɛ Egypte fan fɛ. Israël sɔnna k'a to dɛmɛ ka don a ka jɛɲɔgɔnba Amérique ɲini dɔ kɔfɛ